ne ko kɛra fɛ i ni ce fɔliduman ko la Mamadi Bakɔrɔba Konatɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko bamananw ko ten ko ni taama ma ban fiyewu min ye tɛgɛ fifa ye o tɛ ban min tɛgɛ kɛrɛ ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn fɔlɔ min ye o de ye les échos ye wele ale ko hali bi ko an ka ji da ko sɛnɛ kan ko Asimi Goyita ko seliba don ko min ye a sɔrɔ ko ninnu kɛla cogo min na maliden min ka i yɛrɛ ɲininka bi n'o y'a sɔrɔ nin ye ko labɛnnen de ye walima ni nin ye tiɲɛ yɛrɛ ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko waati laban in na i b'a ye k'a fɔ kuma min bɛ daw bɛɛ lajɛlen da kunnafoni sɛbɛnw ka taa se kunnafoni disow ma bɛɛ lajɛlen bɛ kuma min mana mun bɛ du kɔnɔnaw la mun bɛ barodaw la k'o tɛ kuma fila ye ko min kun bɛ na an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa sɔrɔ ni o ye colonel Asimi Goyita ye min ye seliba don misiriba yɛrɛ kɔnɔna na ko o ko in k'a bɛ o de kan ko n'i y'a lajɛ waati laban in na i bɛna ye k'a fɔ ka kɛ ni kari tɛmɛnen ye ko suranɛgɛ kaɲɛ 20 waatiw la k'i b'a ye k'a fɔ kunnafoni di siraw fɛ janko an ka jamana télévision soba ko kɔni ye min ye kunnafoni di kɛ kunnafoni di min bɛ yen nɔ ni a bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ maa min kun y'a ɲini k'a fɔ k'a bɛ dankari kɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaa la k'a b'a fa ni muru ye cɛ murutigi min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko cɛ murutigi ko a tanyana kunnafoni in kɔni mɛnna maliden fɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛ k'a miiri ka miiri cogo sabula u y'a jira kuma kɔnɔna na k'a fɔ cɛ in kɔni k'a to u bolo ɲininkaliw ni dala ɲininkaliw o waati dasumusumu waatiw la k'i bɛna ye k'a fɔ a ka kɛnɛya cogoya ye ko o sɛbɛ tiɲɛna o tiɲɛni min kɛ ko u ye a ta garagara la min kɔni bɛ tali kɛ lopitani so min bɛ yen nɔ ni o ye Gabriel Ture ye o selen ko yen nɔ dɔgɔtɔrɔw ye lajɛli kɛ olu fana ko ka taa n'a ye joona joona pɔnze k'a ma ɲɛ min kɔ a kɛlenw ye min ye cɛ murutigi ye k'a kɔni ko a tanyana k'a to pɔnze dɔgɔtɔrɔso la ni kuma fɔ maliden kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲininka janko gouvernement ye kuma communiqué min kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen nɔ o dibilen don yelen kan ka da fɛn minnu kan k'i b'a ye k'u y'a fɔ ko in kɔni ko a bɛna kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛna dayɛlɛ a ko bolo kan ko ni commune de kiriso ta k'a lajɛ olu ko nin ko in ko u bɛna yelen da ka janko procureur a bɛ baara in kɛla waati min na sabula a kɛla yɔrɔ min na o ye Bamakɔ misiriba ye o ye Bagadaji yɛrɛ bɛ commune 2 de fɛ nka n'i y'a ta k'a lajɛ maliden kɔni sɛbɛkɔrɔ kamana gana kuma in fɔ u ye kuma min fɔ ka tugu a la k'u bɛna autopsie kɛ autopsie o ye jumɛn ye kolo ni bu k'a ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ maa min bɛ yen n'a tanyana mun de y'a sɔrɔ farikolo mun de b'a la a bugɔla wa fɛn wɛrɛ de kɛra la wa a ye fɛn dɔ de dun wa o n'a ɲɔngo nka n'i y'a ta k'a lajɛ bi b'a ye k'a fɔ ko maliden ɲininkala kosɛbɛ janko mun bɛ tali kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛbaw u ye ɲininkali kɛ Bamakɔ sigida caman kɔnɔ ka taa se Mali marabolo wɛrɛw ma maaw kɔni caman bɛ yen nɔ olu y'a jira k'a fɔ maa min ye nin ko kɛ kamalen murutigi hali bi n'a ka biya kuma dɔw kɔni bɛ ka mɛn ŋunuŋunu na nka min kɔni ye foroba fanga ka kunnafoni di siraw ye olu kɔni ma kunnafoni foyi di kunnafoni min b'a jira k'a fɔ ko karimasina don i b'a ye k'a fɔ ɲininkali ninnu kɛra sigida fɔlɔ kɔnɔna na sigida 5nan kɔnɔna na Bamakɔ yan ale ni Segukaw fɛ yen nɔ Sikasokaw jamanadenw ko k'u bɛ ka u yɛrɛ ɲininka bi nin ko min filɛ nin ye ni jamana ɲɛmaaw n'u tun ye nin ko k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye k'o tun bɛ kɛ sababu ye jamanaden hakili bɛ sigi ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin n'a ɲɔgɔnna ko ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko n'o kibaruyaw mɛnna sen na ko min kɛla cɛ murutigi minɛdon ka taa se fo a ka fɔ ko nin ye a kɔni a tanyana ko kibaruya foyi ma di a kun kan fɛn minnu kan ka kɛ n'a ɲɔgɔn la Bakɔrɔba ko ye k'a fɔ min ye kunnafoni ka tugu a nɔfɛ k'a fɔ cɛ murutigi min bɛ yen n'a minɛna a tɔgɔ de ye nin ye a jamu de ye nin ye u bɛ bɔ karimasinakaw de fɛ nin yɔrɔ in na min ye si ye o bɛ n'a sɔrɔ a ye furu kɛ o bɛ ɲɛfɔ ko kunnafoni de tun kan ka di don ni don ka tugu ɲɔgɔn na k'i b'a ye k'a fɔ maaw kɔni nana bali k'a ye k'a fɔ ko cɛ murutigi ko a sala ko min bɛ nin ko kɔfɛ ko a ko ka sɛgɛsɛgɛ k'a di malidenw ma n'o tɛ adamaden kɔni kamana gana fo ka taa fɔ a to ten k'u kana maaw nɛgɛ min ye marabajɛkulu maaw ye gouvernement Choguel ko kɛra Mayiga n'a ka jama min ye Asimi min bɛ cɛmancɛ fanga kunna k'u kɛra maaw nɛgɛ ko maa keguya wo keguya ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye ji ye i tɛ se ka taa n'o ye mansin na k'i bɛ t'o sin dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye mun sama ka bɔ min ye les échos kɔnɔna na min ye Evi Duɲɔn ye ale ka fasiri don
Karamɔgɔ Touré les échos mɔgɔw amu fo ko waleɲuman tabarikala ko furundumugu bɔrɛ kɔrɔ o kɔrɔ ayiwa ko tisola bi sɔrɔ la nka furundumugu bɔrɛ min kɔni ngɔrɔ la ji jukɔrɔ n'o ko la baji jukɔrɔ ko duruntu baji la tisola mi sɔrɔ la wa tisola halisa an bɛ to cɛ murutigi ka kuma na min kɔni ye dangari ta ka ɲɛsin furanjala fanga ɲɛmaa ma colonel Asimu Goita min ye fasiri sɛbɛ 22 septembre ale kɔni ma mɛn yɛrɛma hɔrɔnya don a ye a yira k'a fɔ ayiwa ko min ye sigida filanan procureur ye ko bɛɛ kɔni sigilen don k'ale kɔnɔ yaasa a bɛ se ka bɔ cogo min na ka ɲɛfɔli kɛ fasodenw ye min ye cɛmurutigi min kɔni sara sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira ko nin ko in kɔni k'a kɛra balana ko ye a kɛra dabaliban ko ye fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ bawo a yira k'a fɔ seli don ni o bɛna jouer kalo tile 20 ma san 2021 Bamakɔ misiriba kɔnɔ cɛ min kɔni bɔra ni muru ye k'a ɲini k'a fɔ ko a na muru kɔni da colonel Asimu Goita ka kɔni na ayiwa n'a kɔni bala jama fɛrɛntan fɛ ka fara lakana tigilamɔgɔw kɔni ka kabini a minɛna min kɔni ye nin cɛ kofɔli ye diɲɛ don a tɔgɔ ye di jamu ye di a bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na o kɔni kunnafoni ma se ka di mɔgɔw ma o bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ayiwa ko balana koba min kɔni nana ye a la k'o kɔni jouer kalo tile 25 tɛmɛnen ye Mali ale yɛrɛ ka jabarani soba kɔni na ko kunnafoni kɔni dira k'a yira k'a fɔ ko min ye nin cɛ kofɔlen kɔni ye ko a sara mɔɔw yɛrɛ ɲininka cɛ min sara a sara sacogo jumɛn na mɔgɔw kɔni hakililaw kɔni nana kɛ fila ye cɛ in kɔni ka saliko kɔni na nka min kɔni ye furanjala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ a salen kɔ olu kɔni na sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa a fara fa cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture nka ko kunnafoni laban dɔ kɔni nana di ayiwa an yɛrɛ kunnafoni di ɲɔgɔn dɔ ma ni o ye Shana Takiyu ye Shana Takiyu a y'a yira k'a fɔ ko cɛmurutigi k'a tɔgɔ ye Alassane Alassane jamu min b'a la Alassane o kuma i balana wa jamu de sera ka fɔ n ko Ture de don koyi Alassane Ture o kuma o diɲɛ wuli ko ya nam an ta n'a ye Gawado Ture tɛmɛ i balimakɛ don Nsoma don awɔ siga t'a la ma suma ma kɛ to Nsoma don koyi nam cɛmurutigi min ye muru ta ka ɲɛsin colonel Asimu Goita ma ko a tɔgɔ ye Alassane Ture a bangena san 1991 ɲɔnɔ ale dugu kɔnɔ k'a yira mɛ k'a fɔ ɲɔnɔ de don dɛ kunnafoni dun bɛ ka ɲɔrɔ de fɔ dɛ ayiwa n ye ɲɔnɔ de ye ɲɛ t'a la i ka fasiri sɛbɛn ayiwa ne ka fasiri sɛbɛn kɔnɔ nka mun y'a somaw yɛrɛ ye weleli kɛ yan nɔ jamukan dɔ la kunna sini ko olu ko ɲoro ayiwa an ka taa n'a ye 22 septembre ale de ye nin fasiri ayiwa a yirala k'a fɔ min ye kamalen kɔni ye ale yɛrɛ dakayɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ mɔya Yirimajɔ sigida 6nan kɔni na nka min ye a yɛrɛ nakɔrɔma dɔ kɔni ye olu kɔni ye kunnafoni dɔ kɔni dɛmɛna foroba kuma yɔrɔ kɔni sanfɛ ni o ye wasapu ni a nɔkaziraw kɔni ye a yirala k'a fɔ ko min ye nin kamalennin ye min kɔni ye marifa ta min ye muru ta ayiwa ka ɲɛsin colonel Asimu Goita ma ko maa do maa min n'a ka silamɛya kɔni bonye mɛ ko fɔ ka a dan tɛmɛ a ye mɛ k'a fɔ ko silamɛw ka jɛkuluba dɔ kɔni min ni o ye waami ye ayiwa ko a bɛ o jɛkulu kɔni na nka min kɔni ye kunnafoni dilen ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ min ye Alassane Ture ye ko maa kɔni don ale yɛrɛ fɛ Mamadu Dinɛ ale b'a dɔn ka tɛmɛ hali a karamɔgɔ ayiwa ko a yira k'a fɔ sanga n'a ka waati a yɛrɛ n'a karamɔgɔ u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ silamɛya ale yɛrɛ kuma kɔni na koyi nka min ye kunnafoni dila ye a y'a yira k'a fɔ ko nin waati laban in na min ye Alassane Ture ye ko a kɔni kɛra banabaatɔ ye hakili lujura b'a la awɔ maaw k'a dɔn k'a fɔ a man kɛnɛ dɔw b'a faamuya k'a fɔ fatɔ de don a man kɛnɛ fa b'a la n t'a ka an ka kuma dɛ a somaw ko n'a bɔra kuma dɔw la a bɛ se ka kalo 8 kalo 7 a tɛna so a bɛ se ka san 1 kɛ kuma dɔw olu ɲɛ d'a kan donc
angatana borba Karamɔgɔ Ture ko min ye Alassane Ture ye ayiwa ko maa kɛnɛ tɛ ko nka ko n'a fɔra maa kɛnɛ tɛ a bi ko k'a jɛ a bi fini jɛlen don min ye saniya walew o ka d'a ye bawo ko min ye silamɛya ye ko o bi saniya ko fɔ ko o de la ko ye silamɛya ka sira ye min ye Alassane Ture ye ko a bɛ o sɛbɛkɔrɔ kɛ ka fasiriba ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ min ye jamana kɔnɔden caman ye olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bawo a yɛrɛla k'a fɔ min ye Alassane Ture ye ko bana kɔni jugalen ayiwa k'u kɔni y'a cɛ gwara la ka na n'a ye Gabriel Ture la k'u bɔlen k'u taara n'a ye Pongé ko nka ko min ye maa caman kɔni mɛn Gabriel Ture ni Pongé la ko n'i y'olu ɲininka ko olu kɔni y'a fɔ ko min ye Alassane Ture ye ko a kɔni dɛmɛna ko nka ko olu ma bɔ a kalama yɛrɛ olu yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ Alassane Ture a delila ka taa min ye Gabriel Ture la walima Pongé o kuma o maa minnu ye kunnafoni di o kuma Pongé fila ya ayiwa o de fɔra dɛ Gabriel fila ye wa ko a baara yɔrɔ maa dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ olu ma bɔ a kalama cogoya si ko ni cɛ in bɔra ni lapitaniso fila la alors que ni mɔgɔ nasɔn bɛ n'a ti dogo sabula sécurité ba de bɛ d'a kan lakanabaa baden de bɛ to a kɔ kɔnɔ a ko ka sɛgɛsɛgɛli bi ayiwa ko nin ko in min ye jamana kɔnɔdenw ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni dabali bannen don min ye nin waleya in ye dɔw da mɛ a la ko min ye nin waleya in ye ko dɔw kɔni fɛ ko nin ye ko labɛn nin ye nka fasiriba ka fɔ la ale ye a yira k'a fɔ min ye jamana kɔnɔdenw ye bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin bɛ maa min mɔ nin waati kɔni na o kɔni ye sigida filanan procureur ye ni u ye Burama Karina Konate ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ n'ala ma baasi kɛ ntɛnɛn nata in ale kɔni ni kunnafoni dilaw na kuma yaasa ɲɛ jɔnjɔn min mɛn ayiwa Alassane Ture ale ka kɔɲɔ na yaasa ka ɲɛfɔli kɛ fasodenw ye ni fasiri kɔni sɛbɛnna rédaction fɛ min ye 22 septembre la karamɔgɔ Abudu Ture Modi Borba Konate somɔgɔw ka kuma na olu ko ni sɛgɛsɛgɛli banna olu mago bɛ furu la walasa ka se ka jɛnaja kɛ sabula ni gouvernement ka kuma ta k'a lajɛ kow ka ca Borba nka an minnu ye adamadenya hakilila fasatɔnw ye tuma dɔ la an bɛ jigidanyɔrɔ sɔrɔ ni n'a ɲɔgɔn kɛla ko mana gɛlɛya cogo cogo ala ka hinɛ la Mali la o ye bɛɛ jɛ ye communiqué in kɔnɔ ma fɔ Modi Borba Konate ne bɛ n tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye min bɛ yen nɔ an ko a ma ko la lettre du peuple fasodenw ka bataki ko n'i y'a ta k'a lajɛ politiki bunnaku kan ko bi ko mankan kɔni ko a sɛbɛ cayalen bɛ a bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye karata ko min bɛ yen nɔ ni o bɛ bolodalen bɛ ni o jɔlen bɛ kɔrɔ n'a yɔrɔ jan ka kɛ ni min ye karata waati minnu tun bɛ yen ni kati minnu tun bɛ yen n'a kun cila ka ban jamana ɲɛmaa kɔrɔ fɛ ni o ye Bandaw a n'a ka premier ministre ye ni o ye Mukutari Wani u ko min ye politiki tɔn dɔw ye olu kɔni kɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ senna bi olu ka miiriya n'u ka tasi la ko layidu min kun tala min ye camancɛ fanga ɲɛmaa fɛ dɛ ni o ye colonel Asimi Goyita ye ko ye ko maaw tɛ ka sɔmi maa minnu sɔmi ka jan k'a fɔ Asimi a bɛ fɛ k'a yɛrɛ dalakan sɔsɔ wa ko o bɛ ye fɛnw na fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ kunnafoni siraw ani kunnafoni di cogo ko ani o n'a ɲɔgɔnna caman ko ni jɛrɛjɛkulu politiki tɔnw don minnu farala ɲɔgɔn kan u ko u ka hakilila ye min ye u ka kungilan ye min ye jamana ye a bɛ se ka taa taabolo ɲuman kan tɛnɛntɛmɛ ni o kun y'a dɔgɔ duman ye a kɛra an ka dunanjigiso min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko hôtel Lamitié a kɛra o kɔnɔna na ko min kɔni ye jama lahawta in ye lajɛrɛkɛla maa minnu ni maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan ni olu ye maa koloman ye olu dɔ filɛ nin ye dɔgɔtɔrɔ Bouakari Tereta ale tun bɛ min ye Gisidala ka parti politique tɔn tɔgɔ la RPM ka taa se min ye Sumelu Bube Mayiga n'ale ye premier ministre kɔrɔ ye ale tun bɛ min ye politique tɔn min bɛ yen nɔ Asma CFP ale tun bɛ o tɔgɔ la min ye Musa Mara mun ye jamana premier ministre kɔrɔ ye ale tun bɛ parti yɛlɛma o tɔgɔ la Cɔmɔgɔ Sangare ale tun bɛ diden kelen ale tɔgɔ la ni o ye Adema parti politique ye min ye Fuseni Amion Gindo ale tun bɛ min ye u ka parti politique tɔn min bɛ yen nɔ ni o bɛ kɔlɛ ko fɔ ale tun bɛ o tɔgɔ la ka taa se min bɛ tali kɛ Yunusa an bɛ Diko parti min bɛ yen nɔ ni o ye RDS ye Blaise Sangare
ni o ye PDS mogotigiya hali ni maa ti cɛ kɔ mogotigiya kɔni o ye parti tɔgɔ ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan kumakanw ye fɛn jumɛnw ye u y'a di premier ministre kɔrɔ de ma Musa Mara ale ka se k'a lase jama ma ko u ti jɛn n'a ye olu minnu farala ɲɔgɔn kan politique tɔnw ɲɛmaw ko fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ n'a kun fɔla jan ko mun bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ ka tagabolo ɲuman o sariyaw bɛɛ lajɛlen o ka sabati k'u ti taa ni kuma bila dagirinda la u y'a bɔ k'a bin k'a ti min kun bɔla jamana ɲɛmaw fɛ n'o bɛ tali kɛ jamana fanga ɲɛmaa kɔrɔ n'u kun bɛ jamana kuntigi kalata min bɛ yen n'o kan ka kɛ san 2022 o février kalo tile 22 ko u kana bɔ a dɔgɔkɔrɔ sabula Muktar Wan ka taa se ɲininka bandaw olu bɛ nin katimi ninnu ci waati min na u y'u miiri ka taasi kɛ ko i b'a ye k'a fɔ min ye ni jamana yɛrɛ taabolo lajɛ sisan kumakan minnu bɛ fɔ kɛwale minnu bɛ kɛ k'o b'a jira i la k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen nɔ jan ko jamana ɲɛmaa kunda ko fɛn min ye kalata ye k'a kɛ k'a bɛn o waati ma k'o tɛ olu fɛla ko ye u ko jamana sariya a labatoni o ye bɛɛ lajɛlen kelen na ma wajibi ye camancɛ fanga ye fanga de ye fanga min tɛ fanga cɔrɔnen ye i ka doni minɛ n ka doni minɛ n ka cun o tɛ maa kɛ donitigi ye ko camancɛ fanga in k'a tɛ se ka mɛn sen na ka se hakɛ dɔ ma k'a kɛ i n'a fɔ ni kala de taliw ye k'u sigi sigiyɔrɔ ninnu na u ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye jamanadenw ye maa caman bɛ yen nɔ olu kamana gannen don politique tɔnw olu fana u kamana gannen don fo ka taa fɔ a to ten sabula hakililajigila don min na président min bɛ camancɛ fanga kunna bi Asimi Koyita ko a bɛ kalenkan di don min na ni bandaw ka kalenkan kɔfɛ k'a y'a jira k'a fɔ ale bɛ segu ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa min kɔni ye jamana ye u ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛ ni sariya sen minnu tala ko sariya sɛbɛn min bɛ n'an k'o ma ko charte mun bɛ yen n'o bɛ transition ale ko fɔ ko a kɔni kalenkan kɛ nin fɛn bɛɛ lajɛlen kan ko maa bɛ i yɛrɛ ɲininka o kalenkan kɛ don ani bi cɛ fanga timiya de don wa fanga ja de don wa fɛn jumɛn kelen bɛ k'a to ni cɛ bɛ fɛ k'a kumakan yɛlɛma ko min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ kuma caman bɛ ka fɔ ko dɔw yɛrɛ ko hali ɲɔrɔn sirifukɛ ni o ye Buyi Ayidara ko o yɛrɛ jɛlen bɛ n'a ye ko camancɛ fanga ko k'a mɔnɔbɔ ko n'o o bɛ ko min na i b'a ye k'a fɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ hali bi o b'a sɔrɔ o ma ban ko jamanadenw politique mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan janko jɛrɛjɛkulu ko nin y'u ka janseere u tɛ sigi kuma in fila siɲɛ fila faamuyaliko ɲuman o ka sɔrɔ a la ni maa min bɛ yen ni e ye nin faamuya i k'a faamu ni maa min m'a faamuya fana i k'a faamuya sabula kulo kulandi ko o de bɛ ladilikan mɛn nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'a y'a sama ka bɔ la lettre du peuple kɔnɔ min ye fasiriba ye o de ye Musa Jara ye. La lettre du peuple mot Karamabou Touré amu foko waleñmando même bolo do l'indicateur du renouveau minye Mali kalandenw ye démissionu olu koni ngulele du koyi Karamogo Abdou Touré ne ka kenye ni minye logole Karamogo ka la pasali jekulu mo ka bien do bogola ye ni o ye synergie du 15 octobre mo ye olu koni nye ajira ka fo minye salaba kimenu ye ko u kɔni na lagosi ta ka ɲɛsin o baara laban ŋɔni mɔkoyi o tuma min na sa ni Mali kalandenmisɛnninw kɔni ye nin mɛn olu kɔni farala ɲɔgɔn kan yaasa ka taa lɔgɔli karamɔgɔw yɛrɛ tɔgɔla soba la ni o ye maison des enseignants ye o tuma min na sa na nin denmisɛnnin ninnu kɔni kun dara ko u kɔni kun ka ca kosɛbɛ koyi bawo min ye maa 300 ani kɔ ye olu denmisɛnninw kɔni bɔra ayiwa u taara maison des enseignants la u y'a ɲini lɔgɔli karamɔgɔw fɛ olu b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama u k'a kɛ kira kama min ye olu ka kalanko ye u k'a ta bala ayiwa u kana foyi foyi lajɛ u ka Ala lajɛ ka kira lajɛ ka olu denmisɛnninw kɔni lajɛ u y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ale siniɲɛsigi kɔni ye denmisɛnninw kɔni ye ayiwa ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ale sini dilan ko o kɔni bɛ denmisɛnninw kɔni bolo ko olu kɔni m'a ɲini lɔgɔli karamɔgɔw kɔni fɛ Karamɔgɔ Abdou Touré k'u ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa min ye kalanko ye k'a sigi bɔlɔ kelen kan Mali denmisɛnninw halisa u kumanen don u y'a jira k'a fɔ ko nin ye a sa saba de ye sa saba min ye Mali kalanko ye ale sɛbɛkɔrɔ
comogo camakele don a bi san saba bɔ olu kɔni mɛ gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ wa u y'a yira k'a fɔ o de kɛmɛ sababu ye bi Mali kɔnɔ min ye denmisɛnnin caman ye caman kɔni kɛmɛ min ye dɔrɔgu talaw ye ko caman kɔni kɛmɛ zon kɔni ye ayiwa ko caman kɔni dame sira jugu caman kan ka sababuya kɛ min ye kalanko ale sigilibaliya ye bɔlɔ kelen kɔni kan Mali denmisɛnninw halisa karamɔgɔ Abudu Ture u ko u b'a ɲini lɔgɔli karamɔgɔ fɛ min ye niyɔrɔ ko ye nafolo ko ye ko o kɔni kan ka ɲini ko nka ko u kɔni kan ka ɲini ni hakili ani faamuya kɔni ye ko min ka gɛlɛ n'o y'a sɔrɔ u ka sara de tigɛlen don sara tɛ ka di u ma ayiwa u bɛ se ka kala jɔ ko nka ko min ye lɔgɔli karamɔgɔw ye u bɛ ka sara u sara cogo la ko ye ko nka ko u mago bɛ faranga la Mali denmisɛnninw ye a ɲini u fɛ ko n'u mago bɛ faranga la k'u ka faranga ɲini k'a sɔrɔ u bɛ ka kala kɛ olu kun ko nka ko u kana sɔn cogoya si min ye kalansow ye ka olu kɔni datugu pelengete Mali denmisɛnninw halisa karamɔgɔ Abudu Ture ko u b'a ɲini min ye jamana marabaaw kɔni fɛ halisa u ka caman kɔni fara sigikafɔ kan yaasa min ye bɛɛ ani kelenya bɛ se ka sɔrɔ Mali kalanko la min ye olu denmisɛnninw ye olu bɛ se ka kala kɛ cogo min na lafiya la u y'a yira k'a fɔ ni ye président ta jamana ɲɛmaa ayiwa ko a ye kalan de kɛ fɔ ka se yɔrɔ jan ko n'i ye députéw lajɛ i b'a sɔrɔ u ye kalanjan kɛ n'i ye ministres lajɛ i b'a sɔrɔ u ye kalanjan kɛ n'i ye dɔgɔtɔrɔw lajɛ i b'a sɔrɔ u ye kalanjan kɛ ko munna olu sɔnna ka kalanko nka ko u b'a fɛ ka min ye tunkuru kɔni don olu denmisɛnninw ka kalanko la ko b'a ɲini lɔgɔli karamɔgɔw fɛ u ka sabali Ala kama u ka sabali kira kama min ye kala kɔni ye a mago bɛ olu denmisɛnninw na karamɔgɔ Abudu Ture denmisɛnw kuma la fasiri kɔni kɛra min ye Dunbiya ale ni Mariyetu Kulubali fɛ Dunbiya ani Mariyetu Kulubali an bɛ u fo dantɛ foli la Bakɔrɔba n ka foro bɛ n sɛbɛla min ye jiri tɔw ye n'olu m'a dɔn min ye waju olu kan ka a dɔn min tɛgɛ gosi ka don balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko la plume ni o ye dabakala yɛrɛ ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko an k'a lajɛ fɛn min ye Burama Ture ko ye a ko bɛ dankan jumɛn na ko maa bɛ se ka i yɛrɛ ɲininka an bɛ don min na i n'a fɔ bi ni ko minnu bɛ ka kɛ tan jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ a ka mandat d'arrêt international ni o ye Karimu Keyita ye ko maa laɲini ko wa walima tajuru sara k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin ko ye Burama Ture ko a ko kuma bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ fana k'i b'a ye k'a fɔ Karimu Keyita ale kelen tɛ maa ye maa min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko o kelen bɛ sɛgɛnna maa ye nin ko la ko ni kuma wulila taa ni ka seginw o n'a ɲɔgɔnna caman k'i b'a ye kuma caman k'a fɔ fɛn min ye maa min bɛ ka jateminɛ kosɛbɛ u bɛ zoli da maa min nɔfɛ ko o de ye Karimu Keyita ye ko Karimu Keyita ko mun de bɛ a nɔfɛ jamanakuntigi ka min bɛ tali kɛ a fa kan jamanakuntigi kɔrɔ u ka fanga waatiw la ko minnu kɛla gɛlɛya kun b'u ni maa minnu cɛ olu ka ko ye nin ye wa walima Mali kiri yɛrɛ ye kiri min bɛ sugandili kɛ ni maa min y'a ja a bɛ o minɛ ni maa min m'a ja a bɛ pan o kunna ko n'o tɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye jamana kɔnɔna na ko gɛlɛya caman ko o bɛ yen nɔ janko kiri bunaku kan ko fɛn caman bɛ yen nɔ fɛn mun kelen bɛ majɛ ye fɛn mun bɛ yen nɔ n'a ma ɲɛdɔn ni a sɛbɛkɔrɔ ɲaminen bɛ wa k'i b'a ye k'a fɔ jamana kiritigɛlaw tun bɛ k'u pan o bɛɛ lajɛlenlen kunna min ye Karimu Keyita ko ye janko Burama Ture ka dossier la ko ka se ka o tigɛ da o kan kosɛbɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ sariya sɔsɔ caman kelen bɛ sariya sɔsɔ minnu kelen bɛ ɲɛŋo ye o fɛn minnu bɛ yen nɔ ni jamana yɛrɛ sariya bolo janko mun bɛ tali kɛ kirisow kan ko olu kan ka u kɔgɔ da o ko la k'a sɔrɔ hali ni maa m'u wele ko u k'o ma ko autosaisi ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi mun bɛ tali kɛ an ka jamana kana la min bɛ o de ye min ye Karimu Keyita ye ko Burama Ture ko a ka ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ko ka ɲi nka maa ma tɛgɛ b'a la maa ma da b'a la ko u bɛɛ lajɛlen ka wele walasa ɲininkali a ka se ka teliya n'o tɛ Mali kiri ko maaw bɛ fɛ ka sɛbɛ sigi a la n'u ye sɛbɛn sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye la plume kɔnɔna na maa minnu y'a sɛbɛn o de ye fasigijɛkulu bɛɛ lajɛlen la rédaction la plume mɔgɔ an b'u fo karamɔgɔ Abudu Ture ne bɛ n bolo don indépendant halisa an bɛ to Birama Ture ale ka tununiko in kibaruya la min ye sécurité d'État ɲɛmaakɔrɔ général Musa Jawara tɛgɛ kɛra la karamɔgɔ Abudu Ture minɛlikɛla minɛna dɛ karamɔgɔ Abudu Ture
ko nin wani balala ma camana bawo ma caman wani mun ya yira k'a fɔ mun ye General Musa Jawara ye Mali kɔni kɔnɔ min ye si o kɔni tɛ se ka tigɛ a la ko nka a yira k'a fɔ o kɔni ye tɛgɛ k'a la min ye alamisa tɛmɛnen ni o bɛna jouer kalo tile 29 ma san 2021 ayiwa min ye fasiriba ka fɔla karamɔgɔ Abudu Ture a nɔ minɛ mɛ min na min ye Birama Ture ale ka fagali ko ye ayiwa a yira k'a fɔ ko Karimu Keita ko siga sɛbɛ kɔni gɛmɛ o la bawo min ye jouer kalo tile 5 tɛmɛnen san 2021 min ye Mali kiri tigilamɔgɔw kɔni ye olu ye mandat d'arrêt international kɔnda Karimu Keita kɔni ga o tuma min na sa ni o kɔni kɛra min kɔni ye ko ɲininiw kɔni kɛra sababu ye ka bɔ kalama ko min ye Burama Ture kɔni ye ko ale fagara awɔ ɲininiw y'a jira k'a fɔ Burama Ture fagara wa u y'a yira k'a fɔ ko a fagara sécurité d'État kɔnɔ kibaruya y'o di kibaruya de y'o yira k'a fɔ Burama fagala a ma faga wɛrɛ la wa fagara sécurité d'État kɔnɔ naam o kɛlen min kɔni ye kiiri tigɛlamɔgɔw kɔni ye olu kɔni y'a ɲini ko fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ yaasa min ye General Musa Jawara ye bolo o bɛ se ka da ale ka cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen min kɔni ye kiiri tigɛlamɔgɔw kɔni ye u y'a ɲini min ye jamana lakana minisiriso mɔgɔw kɔni fɛ k'u kɔni mago bɛ General Musa Jawara la olu kɔni ma bila da girinda la olu y'a yira k'a fɔ kiiri tigɛlamɔgɔw baara ka di aw ye cogo cogo a y'a fɔ anw ye ayiwa baara bɛ nɔgɔya bolo cogo min na anw bɛ sɔrɔ ka o farida o tuma min na sa ni o kɔni kɛra u taara tɛgɛ kɔni kɛ min ye General Musa Jawara la ale yɛrɛ ka denbaya la yaasa ka taa n'a ye ka na gendarmerie la Bamakɔ naam karamɔgɔ Abudu Ture nin bɛɛ lajɛlen kɔni dɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min kɔni ye maa caman ye olu kɔni kun ye kuma caman fɔ ka kɔrɔ ko min kɔni sigana ko kɔni ko o sɛbɛkɔrɔ don mɛ o la bawo ko ka kɔrɔ ko mɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko fangajaso min kɔni kɛra Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ko Musa Jawara ko ale ni CNSP mɔgɔw kɔni y'o kɛ ko nin kɔni nani ko nin sababu in kɔni nana kɛ sababu ye yaasa ka o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nkalontigiya min ye fasiriba ka fɔla Karimu Keita kɛrɛnkɛrɛnyana ale ka lapaseli tɔ maaw n'o bɛ tali kɛ Kasim Tapula Marcel Sekaldi Mamadu Gawusu Jara olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko kiiri tigɛlamɔgɔw kɔni mɛ Karimu Keita kɔni nɔfɛ cogo min na ko olu kɔni bolo ko nin kɔni tɛ sariya ka baara ye bawo ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ Karimu Keita nɔfɛ nin waati na ko nin bɛɛ lajɛlen ye politiko kɛlɛ kɔni ye nin y'a ka sɔnnadonnaw de ka kuma ye nin y'a ka sɔnnadonnaw de ka kuma ye ko kɛlɛ o kɛlɛ bɛ Karimu Keita nɔfɛ bi k'a bɛɛ lajɛlen ye politiki ko de ye koyi ko ɲɔnɛ ko Karimu Keita ko a yɛrɛ y'a yira olu la k'a fɔ ko min kɔni ye Birama Ture ye k'ale ma deli ka Burama Ture yɛrɛ ye a ɲɛna Burama Ture a ka fin wa k'ale Karimu Keita ale tɛ a dɔn Burama Ture a ka jɛ wa ko ale Karimu Keita ko ale tɛ ka dɔn ayiwa min ye fasiriba ka fɔla ale ye a yira k'a fɔ ko tuma min na Burama Ture ale kɔni mɛ a ka baaraw kɔni na k'a yira k'a fɔ k'a kɔni gafe dɔ kɔni sɔrɔ Karimu Keita ale kɔni juru la ayiwa ko o gafe in kɔni ye ko ye ko min kɔni man ka da fiɲɛ kɔni na o fasirikɛba kɔni y'a yira k'a fɔ ko sanga n'a ka waati Birama Ture ani Karimu Keita tun bɛ ɲɔgɔn ye ko n'a ni Karimu Keita ye ɲɔgɔn ye a bɛ bawale ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa denkɛ kɔni mɔ ni kɔni ma feere ani dabali kɔni kɛ ka nafolomege kɔni da ka di ne ma ne kɔni bɛ nin sɛbɛn n ka journal kɔni na ko n'a ni Karimu Keita ye ɲɔgɔn ye karamɔgɔ Abudu Ture waati dɔw la a bɛ miliyɔn 2 di a ma waati dɔw la miliyɔn 3 bɛ di a ma ko a nana kɛ sa ko Birama Ture sanga n'a ka waati a kɔni bɛ Karimu Keita dala waati sanga n'a ka waati min ye miliyɔn dɔ jango dun ko don dɔ la ko Karimu Keita ale kɔni sɛbɛkɔrɔ dimina ko a diminen min ye sécurité d'État maa dɔ ye k'a kɔni y'a ɲini o fɛ ko n'i y'a ye gɛlɛya min bɛ ale ka bi dusukasi min kɔni bɛ ale ka bi jɔrɔnanko min bɛ ale ka bi k'o kɔni ye Birama Ture ye ko a kɔni bɛ ka ale sɛbɛkɔrɔ sɛngɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen sa ko a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛ laban kɔni y'a yira k'a fɔ ko Birama Ture ko ale kɔni fagara sécurité d'État mɔgɔ kɔni fɛ ka sɔrɔ ka taa su fili kɔlɔnkolon dɔ kɔnɔ karamɔgɔ Abudu Ture fasirikɛbaa ye AD indépendant
ade ambe afu ni kele wo kele ye minyi misikunkolo nofe dadure o nofe tokodu mentige gusika do balan kono me boni sebenyi sebe min bi non ko ma alibi ko la lettre du peuple ko ni ya takalaje domina ambe ulafu komin bi ibai ka fo min ko ni sigida nanna mawye janko sifina ka okulu sebe torolembe okun yere kunye wulika jo balabe akeni tenente menenyi no kumbe jukalo kile muka ani woroma minyi bomoko tumanche bulo ere lamero mi ko plaskan ko nyonyi nkanga ke woro de la janko ubi femi nyina ku kiri yelenga da minyi ubalmake udoke udinke ujimana de nyomi mbi no ni ofala ni we ablay kite do kama ko cham ko yelenga da akoka ni ya takalaje ibai ka fo min ko ni jamana janko mum talike anga bomako dugutugu uluka coordination ba ulu ye jama faranyonga ke jama faranyonga mina nu kuma dimsela kan nu fe fona ye ulame mamuni kumbe akaneka o de freni bomako sigidaw dugutugu kata se minyi anga dine nyemoma kata se minyi tabulu ni nyinga jereje kulu munum beno ni ulute parti politique tonyi ni wako go société civile uluka jereje kulu kata se minyi ministre somimbe ni obe réconciliation ni obe okunyo kuna ku baye ka fo kata se mamimbe no ni o ere tana kamele mimbe no ni obe talike ablay kita cham ulu ere kadimba ya mauka ko kuma kela nyon famia kela dimsene munum be sigira nan ko na communicati o dimsene kaw uka nyonye uka nyon kumbe bami kunganga ke ka bolama jamana nyema uye anyini afo ambe wati mina ina fo sisan janko dugula kaw ko fami be talike jamana kan ko jamana sebe koro gelalimbe sabula kanabaliya ni ko chamambe no obe jamana konnana o koni ni na nyona tamo nanake na ko do buludala mashita abanchugo do ko dutu ko coordinateur ni oye anfa bomsa El Hadji Bomsa Touré alako ko ni ya takalaje kibaye min ko ni na nyonga ko ni demsen la kaw ni kibu bulu ni kuma kan bu bulu ko nga chuga were nyini ka latme janko mumbi talike kuma kan ni akaseka lame alere kuma damnawla ay furke kan yeshin bela jili makwa be femi nyini ode jamana basiki kulosma wasika ke jamana de klegel la bela jere lenyi okuku amedo mina ina fobi munyi jamana konna na femu kala akacha kamane mi fatula minyi fagalenyi atuma bembi abimanye asinimanye ngakada ku chamaka minyi sigida nan dimsonu nye kuka tamay ko bla wati wirala dimsala ka ulu yikumata ulu ko jamana koni na fula ko jamana chuga mayin ko ubara obesena obesanta anakunga fembo bi ko ni makoro kumana ndine nyemo kumana akaja ni mimi talike jamana nyemo nulu kumana ulu fana be lamelke ka seka wati ka abuluka ka bla wati wira na tawla ko kuma mimbe no jelembe nu tutanga se ko kan nute o ko nyini yoro cha ko de yelinga se da nin ko inga makoro ko bonya ba nona yuli ka jomunun ke u kuma kan munun fo wala sa munun ye uluye ka wakilaw sigi ka tamma ka bo adokoro ko bo ke ko watna tawla ko ubuna tamain kede ko ubuna o ke adam na seben ko la sebela jilma ni we seben mimbe no na ya sama ka bola lettre du peuple condamna minye fasirike baye odeye yusu La lettre du peuple Mohamou Fo Karamgabou Touré nebe mbolo do 22 septembre awo minye Dr Boubou Cissé ale chuna nyoro fasiri keba ya yira ka fo minye ministri nyama koroy Dr Boubou Cissé araba temeni ale konindara nyoro aywa achuna nyoro ale dugukolo koninga minye nege kanyata ane fla wati minye Boubou Cissé yira ka fo minye ma chama ngoni nyoro ukone mbora kata Dr Boubou Cissé kumbe minye shirifuke ale rede dowi ka fara minye aka politikito mauka URD mau ulu chama kono mbora ina foko konokulu yasa Dr Boubou Cissé kasoroka asenze ka do nyoro dugu kono ngono otuma mina sana mbele jele kono ngara nege kenyata ane wolovla wati Dr Boubou Cissé ane chogorba yare nyonyi ni uye karamgo buye buye aidara asebe koroni sojale kundo abe yelela abe muse aywa aya yira Dr Boubou Cissé la ko abora kaso wako anana kaso nyoro shir
Shirifukɛ a y'a yira k'a fɔ ko Bubu Sise o tɛ dunan ye ale ka so kɔnɔ yan ko tuma min na fanga bɛ a la ni se bɛ a bolo ni premier ministre kun don wa ko Dr Bubu Sise a mɛn ale ka so kɔni bila koyi wa ko ni a tilala ka segin ka na ale ka so k'a bɔra ka so wa ko a nana ka so nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Ɲɔrɔ Shirifukɛ a ye a yira k'a fɔ ko sira wɛrɛ bɛ ale ni Bubu Sise yɛrɛ cɛ min tɛ politiki ko sira kɔni ye a y'a yira k'a fɔ Bubu Sise ye ale den de ye bawo tuma min na Bubu Sise n'a bɛ premier ministeriya la a nanen ale ka so Bubu Sise ale y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye Talilakaw ka mɔgɔ de o kɛlen min ye karamɔgɔbu ye Ayidara ye a y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ o don la ko fo ka n'a bila bi la min ye Dr Bubu Sise ye ale kɔni ye a minɛ n'a bolo fila ye bawo ko k'a sababuya kɛ ale yɛrɛ fa ni o ye Sɛkinɛ Amawula Ahamada belebele tɔgɔ fɔra ni nin fɔla an bɛ ŋunan dɔɔni naam o kɛlen ko ale fa u ni Talilakaw min ye sigi de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ balimaya sigi de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sindiya sigi de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn kanu sigi de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa ko Talilakaw ka mɔgɔ ye maa o maa ye ale bu ye Ayidara ale ka mɔgɔ ye u ye wa a y'a yira k'a fɔ ko Bubu Sise ale ka dugawu bɛ a kɔ bi wa ale ka dugawu bɛ a kɔ sini a ye a yira k'a fɔ ko kuma caman kɔni fɔra ale ye Bubu Sise ka kuma kɔni na ko nka ale nana ye k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen kun ye niyɔrɔ ɲini kumaw ye karamɔgɔ a y'a yira k'a fɔ ko Bubu Sise ko maa don a bɛ adamadenw bonya maa don majigi bɛ a la yɛrɛdɔn bɛ a la nka nin bɛɛ lajɛlen kumaw tɛmɛnen kɔ jama na min ye Dr Bubu Sise ani Ɲɔrɔ Shirifukɛ o mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn ye gindo su ni kɔni kɔnɔ min ye telefonitigi ma don ye kamera tigi ma don ye mais den n'a fa ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛ ka taa mun lamɛn o la naam ayiwa ne pasiri in kɛra Seydou Jamu tɛnɛ fɛ 22 septembre la karamɔgɔ Seydou Jamu tɛnɛ 22 septembre an b'a fo dantɛ foli la yɛrɛma hɔrɔnya don bawroba n y'o de f'i ɲɛna min kɔni ye adamadenya taabolow ye n'i y'a mɛn kuma bɛɛ k'a fɔ ne bɛ n da cɛmancɛ la o b'a sɔrɔ maa kɔni ye saba de ye n'o tɛ n'aw ma fila don cɛmancɛ ko t'a la n bɛ n tɛgɛ don min ye balan kɔnɔ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko Soir de Bamako Bamako wula u ko ko an ka taa jamana kɔnɔna na janko lakana ko bɛ cogo jumɛn Mali la bi k'o kɔni ye ko ye maa b'i yɛrɛ ɲininka ko min na kosɛbɛ ko jamana kɔnɔna na waati dɔ kɛla min kɔni ye jamana kun ni kun ye i b'a ye k'a fɔ jamana sɛbɛ a gɛlɛya la min bɛ tali kɛ gɛlɛyaw kan i b'a ye k'a fɔ waati laban in yɛrɛ la maa dɔw janko dunanw olu ka minɛ jamana kɔnɔna na ko o kɔni ko o ye ko ye ko min bɛ yen nɔ n'o bɛ nin ka kɛ maaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ o tɛ kojugu ye bilen sabula n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Chinois o cɛ saba ka taa se min ye Mauritanie jamanaden o cɛ fila olu bɛɛ lajɛlen minɛna u tun bɛ baara de la baarakɛjɛkulu mun bɛ yen n'u ka baara bɛ ɲɛsin siraba dilan kan siraba dilan ma k'u tun bɛ o baaraw de la jijeni yanfan kulukani yanfan u tun bɛ o yɔrɔw de la i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɛ a ye maaw sɛbɛ tɔɔrɔ sabula kannabaliya kojugu don nka min bɛ ka fara kan nin ye n'o ye min ye jamana wɛrɛ maaw ye olu minɛni kuma ni kuma anw yɛrɛ tɔw minɛni man d'an ye wo kuma tɛ wali jamana maa ka minɛ an ka jamana kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ o tun bɛ sira min kan o bɛ Kewala i b'a ye k'a fɔ o dugu de u tun sigilen bɛ o yɔrɔ de la u minɛna k'u to yen nɔ de nka baara min bɛ yen n'a bɛ ka kɛ a bɛ se gudɔrɔn kilomɛtiri 55 a bɛ se o de ma janko min ye jamana kɔnɔna na an ka jamana fan yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'o ye kayanfan ye ka digi min ye banni kan dɔɔni ko n'i y'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ bidon n'a ka biya kama ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni mun ye kunnafonidi siraw ye janko sɔrɔsi bolo k'olu ye kunnafonidi kɛ olu ka kunnafonidi don kuma caman i b'a sɔrɔ a bɛ balan sabula u bɛ kuma minnu fɔ kuma in tɛ fɛsɛfɛsɛ ka nɛn don ani ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw u ko maa minnu minɛna maa 5 nka u ka kunnafonidi sira dɔ bɛ yen nɔ u bɛ Algérikaw fɛ yen nɔ u k'a ma ko agence de presse n k'a fɔ Mauritanienkaw fɛ yen nɔ agence de presse mauritanienne Al Akbar ni maa ninnu b'u dɔn n taara Mauritanie n taara u ka siège la a ye Mauritanie kɔni o kɔni ye karamɔgɔ ka so ye Al Akbar ninnu maaw o tɔgɔ bɛ fɛn dɔ kunna o y'an ka so ye o ye surakaw bɛɛ lajɛlen ka so ye min ye nin kunnafonidi sira in ye Al Akbar olu y'a jira k'a fɔ Mauritanie cɛ fila min kɔni kun minɛna o k'olu tɔgɔ bɔ a la sabula olu bilala nka olu bilala kun min kama u bilala ni hakilila min ye o ma ɲɛfɔ wari de dila k'u bila wa o ma ɲɛfɔ nka min ye Chinois cɛ fila ye
ali sini ni siningine olu be kata ko ni ko nunu dame nanga jamana kono kabri san bafla ani ta ani fla watu no ye san 2012 ka kon onye kibaye ka fo ni minyi ni wariya nu apma meyoro jandi ga sam Mali kata se Niger ma ani Burkina Faso ko mi ba ma cia wale kon ye o sebe chalimbe o rowla ga mimbe talike anga jamana ka janko jamana sawa mun folen flani ko nunu jamana ko ni baye ka fo bisibasa wale soro o ma basi kosobe bisibasa wale ka cia kosobe ko wa ko dunamine ko ka cia ko ga soro ko ni agitim ko soro sara kan ko anti jamana jamana mimbe no o jamana kulman baye wat la bayna kibay ka fo nga jamana saba min fola kwa do be ko de yin jamana bela jeli o ribna ko janko soro ande ni basigi australa ko ambi yoro mi na ina fo bi ko malaban do be no mi fana ye tobula kay janko francis jamana dendo Olivier Dibois Eliwo Dibois ale tobuka maye malaba min be amse ka fo mum no ne be mi ba manchu bolo amdu na fo bi abrikalo kle shegi ale min na ka ken uma kuni ya takalaje madu mamin be no ni kuna fondila do a tem jereje kulla be barake ayre sambinani ani woro bonyongo abe orila o ale min na kabri apmi barake anga jumna kono kabri 2015 gam na abrikalo temene kle shegi o kuni ya takalaje gawbuluka ka munumunu apme oro fefo de kondana apmi ngindi la janko jumna ere konfe bulu fan flafe ga maminu yamine ode wafuma ko groupement ko GCM ulu mawde yamine o mun koni yi wulika jo ulu bo ke kusube janko anga babulu fe ka nyesi jamana din chamama ani ka yesi dinan chamama ni wesebe sebe min bi nanya sama ka bo mi sorbe mo kono min ye ulu fana sama ka bo agence France Presse kono AFP Soirée Bamako Moamu fo Moamudu Touré ne be muludu indépendant kanabla angata nara minyi police fly olu ko de vagara Allah Karamadou Touré fasiriba ka fola minyi sergent de police Aboubakar Koulibaly na le me bara la nara alere commissariat la ayira ka fo minyi jouer kalo clé muga ane sabate meni samba flane mwani kele tuma mina ne sergent Aboubakar Koulibaly a jole du selegulu konenga ako Allahu akbar abayi sele konendamene ay jogo kelinge ka jogo flake jogo sabana mi koni chedo koni ale bora akofe o tuma mina sanni akoni bora akofe ay fere ne dabalike mi ngoni ye muru koni ka turni mbulisi ngono ka tusella awo nam ay muru turu polisi ngono polisi nya ese ka abayere defa akla ka muru fene turu akono mi ngoni juli koni ye ale polisi la kay ngoni mine ka seri ka boka bi mamina sana ni nje ko foli ngoni nya dogo polisi ngoni zara ay joka foko Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ala na che soro che ko defo aywa ne ko ne dabali ba ne sila ma ala na che soro be ka Allahu akbar fo anana soro sellil o me Allahu akbar fana mu folo foko yujme ne ko ne dabali ba wal ma afla ko rotikeli aywa ne fe Allahu akbar be de kini akoro ko ala kabbu chedu me sella Karamadou Touré ngela nam mamina sani o ko ngera minye polisi ke fagali kelen asura ka marfata abi marfa shi sanfe abachi abachi chronique libi abi marfa kise ko nji min woni lakana tigla ma do ko mbora ngam marfa tigi ko ndo ma tise ka gere ala minye chengo ni buluma se ka da aka lakana tigla ma mun bola ulutu marfa tigu ya we bere de bulu Karamadou Touré sa manoko kuyi sa manoko nam maminu ma ko Allahu akbar ni marfa yu bulu bi sege yere nyini tugumina yere nyini ti nyona ni garalula tigo keledu aywa mamina sanne o ko ngara minyi polisi nyama so maw ko ni lu ko ni zebe koro dimina nga ayira ka foko o nywana waliya flana nana ke ko kura kuyi ko minyi polisi doyi ni ale fene be nara o togo ye sergent de police Mamadou Kanté aywa ale ko ne me akadembala nga min woni ye aka polisi finu ye olu bele yele dafa konindo ala ka yira ka fo cedo ko nana bala ala ka faga nam nimbele jele ko ngale minye polisu ka nyama ko nye no ye Suleiman ne Traoré ale ko nye ayira ka fo ko ni wale nu woni ko atse ka tuti ko olu na fere ane dabali bela jele tige maminu woni nye shime polisu ko mo ne wati labayna kerenge nyana nara ale marabulu kono ko tege ko ne nadda ko nga o de la minye polisu ka nyama so mo ko nye ko nye polisu jole do ko ne wara nyonga ni
ni o ye min ye baki mɔgɔ dɔw ye ayiwa ani forsate mɔgɔ dɔw ka sɔrɔ ka olu bila ka taa nara min ye nin jatigɛ wale kɛba ninnu kɔni ye bolo a bɛ se ka da u ka cogo min na karamɔgɔ Abudu Ture ni fasiri bɛɛ lajɛlen kɛra Umaru Bari fɛ indépendant Modi Bokoroba Konate n'i y'a mɛn hali bi n'an k'a lajɛ min ye fɛn min y'i la walima fɛn min minɛna a ma faamuya de min tɛ kɛrɛ ka don balan kɔnɔ bala min bɛ yen nɔ n'an bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an kuma ko dabaliban ko an ka taa min ye Bamakɔ kasobonba la ko polisilaka minnu bɛ yen janko u ka baarabolo fara min bɛ yen nɔ ni o ye bagi polisiw ye ko maa minnu ye Bokara Keita ni dɔw ka ma cam maa minnu ye a fa siga kelen bɛ maa minnu na n'olu yɛrɛ de y'a fa koyi ko i b'a ye k'a fɔ u kɔni u sela min bɛ tali kɛ kasobonba la min ye ko in bɛɛ lajɛlen hakililajigi la ko i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ juillet kalo tile 21 suranɛgɛ kaɲɛ 27 sanga 40 waati minnu ye dangari kɛ denmisɛnnin cini na ni o ye Ablaye Keita cam ye i b'a ye k'a fɔ dossier a kalifa maa min na o de ye juge d'instruction Amadu Kulubali tribunal la commune kati ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw kɛlen jamanadenw kɔni maaw sɛbɛ tɔɔrɔ la maa caman ye a ɲini k'a fɔ nin mun kɛla polisilakaw fɛ ko a bɛ ka caya kelen tɛ fila tɛ ko a bɛ ka kɛ ko ye ko min bɛ yen nɔ i n'a fɔ don ni don a bɛ kɛ ko o ye fɛn ye fɛn min bɛ yen nɔ ni a kɔni a cɛ man ɲi taa ni ka segin ni wulikajɔw a tun bɛ fɛn minnu olu kofɔ k'i b'a ye k'a fɔ jamanadenw olu ka se ka kana n'an ye polisilakaw ye bɛɛ an k'a dɔn k'a fɔ nin kɔni nin ye kana sabatilen ye hali n'o y'a sɔrɔ kanabaliya tun bɛ yen nɔ an k'a dɔn k'a fɔ ko nin kana dugu jɛlen maa kanaba n'o kɛli fa b'a ye ko baara kɔni ko a sɛbɛ gɛlɛya la nka ni maa minnu tɛgɛ bɛ nin ko la min ye jamana sariyatigiw ye k'u ye wulikajɔ kɛ janko procureur n k'a fɔ juge mun bɛ yen nɔ n'o ye juge d'instruction Amadu Kulubali ye k'ale ye a yamaruya k'a fɔ k'u ka taa bisimila minɛ kasobonba la fɔlɔ sani wele tɔw ka s'u ma ko bibi na u bɛ ka min ye Zagaroba ye u b'o dun tilegɛ na kasobonba kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sɛbɛn ka bɔ min ye Musa Jara y'a sɛbɛn dabaliban kɔnɔ ne ma nin faamuya minnu bɛ sonyani na polisiw de don wa ou bien civils de don ma se ka a yɔrɔ bonya hakili ma kojugu sonyani na min moto suɲɛ moto suɲɛ dossier bɛ jɔn bolo o na buida ayiwa siga t'a la ne bɛ molo don karamɔgɔ Abudu Ture ne n bɛ bɔ ne fasiri u bɛ min wele ko dabaliban lakanabaliya ko a tɛmɛna hakɛ kan karamɔgɔ Abudu Ture maa minnu kan ka lakana ni o ye polisiw ye k'olu ka denmisɛnnin dɔw kɔni yelen don sonyani na koyi min ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni y'a jira k'a fɔ kelen bɛ a la o ye polisi ye koyi kabini o kɔni kɛra min ye polisiw ka ɲɛmaayaso kɔni ye kelen min kɔni b'a la k'o ye polisi ye u ye wele kɔni bila o ma ayiwa o ni ɲangili min kɔni ka kan polisiya yɛrɛ kɔnɔ o dar'a kan o ɲangili bɛɛ lajɛlen kɛlen u sɔrɔla k'a ta k'a bila kiiri tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan karamɔgɔ Abudu Ture ni kun ye nin moto suɲɛ n'i y'a ja ye réseaux sociaux kan ka tilala k'a ye k'a fɔ ko o de ye polisi ye vol qualifié aw ye kiiri tigilamɔgɔw ye an bɛ taa n go min an bɛ taa n jami ni an bɛ taa n go min an bɛ taa n jami c'est en bande organisé mais c'est du vol qualifié aussi o de la i y'a fɔ polisiw ka tali u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a la ni sɛgɛsɛgɛli kɛ a la parce que mɔgɔ minnu kan ka anw lakana n'a fɔra ko olu bɛ tila ka na bin anw kan k'an bolo fɛn min na n'u ma maa fa u b'i bolo fɛn an bɛ taa mini ala a caman i b'a ye k'a fɔ zo caman bɛ minɛ i b'a sɔrɔ marifa dɔw bɛ ye a dɔw bolo ayiwa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ marifa ninnu dɔw fana bɛ tila ka kɛ an ka finitigiw ka marifa ye n'a ma kɛ u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ walima a sɛgɛnnen b'u ma u b'a luwe Mali ɲɛmaw u kan ka fɛɛrɛ ni dabali ɲinini na yaasa an ka lakana bɛ se ka sabati surtout polisi bolofaraw parce que kuma caman a caman bɛ kɛ n y'a f'i ɲɛna n ko cɛ minɛna yan nɔ zone de don ale de bɛ maaw organiser u bɛ sonyani moto suɲɛ baara yɔrɔ min na a kun tila ka bila baara min na n tɛna a tɔgɔ fɔ yan bi u ye cɛ min tigɛ ka taa Kayi a kun kan ka datugu a ma datugu a kun kan ka gɛn kɛ a kun kan ka gɛn yɛrɛ de o a kun kan ka radio ye o y'a min tigɛ ka taa Kayi foyi ma bɔ a la nin yɛrɛ de bɛ jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ Modi Bokoroba Konate nin de bɛ jamanadenw tɔɔrɔ sɛbɛn in sɛbɛnla jɔnni fɛ
sɛbɛn sɛbɛla Moriba di Dawuda Jara fɛ min ye indépendant Dabalibanko Dabalibanko nana an b'u fo ko dantɛ foli la dalateliya la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma min ye Yakuba Kakile n'ale fana INTM ɲɛmaa ye k'a fɔ ko bi don in na a bilala jɛrɛjɛkulu ɲɛma jɛrɛjɛkulu min bɛ yen n'a yɛrɛ tun b'o kɔnɔ ka ban janko mun bɛ tali kɛ u b'a fɔ mun ma ko conseil économique et social ko a kɛla o ɲɛmaa ye kalata kɔni kɛla maa 58 olu de tun bɛ kan ka kalata min ye maa 56 olu de yɛlɛ kɛnɛ kan maa 2 olu ma voté maa si ye maa 54 olu votela ale ye a kɛla ɲɛmaa ye bi an bɛ se k'a fɔ min kɔni dɔ farala jɔyɔrɔ kan nka mɔgɔ caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka caka min Yakuba Kakile ka nin wulikajɔ ani nin taa ni ka segin janko jamana bɛ yɔrɔ min na fɔ bi ɲɛmaaw bɛ fɛ k'a gɛrɛ u yɛrɛ la walasa a ka se ka min ye jamanadenw janko INTM maaw olu ka hakɛw n'o ye baarakɛlaw ka jɛrɛjɛkuluba ye a b'o mun ɲɛma kabi san caman ko u bɛ k'a gɛrɛ u yɛrɛ la walasa a tɛ ka se ka bɔ o baaraw la wa walima ka se ka min ye a bɛ babaliwale minnu kɛ ka se ka dɔ b'olu la sabula n'i ye nin jɛrɛjɛkulu in ko fɔ jamana yɛrɛ jɔsenba dɔ n'a ko ma ko institution kunnafoni filɛ nin waati kɔni banna san'an ka don tɛnɛn kun jawo yi kɔni a tɛ ka kuma bi i b'a sɔrɔ bi n t'a dɔn bayo ye mun d'a ma a nisɔn ka di heure sera a ɲɛma kun mun foyi ayiwa waati kɔni a dafala Mamadi Bakɔrɔba Konate ni dakun ye labanw ye minnu ye kɛnɛ kan an bɛ lamɛnbaaw ne kanubaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ taa Mali ambassade kɔnɔ min ye Mohamed Kane alias Madi Kane ale y'a jira an na k'a fɔ min ye samedi kunnafoni gafu in kɔni ye k'a kɔni di fɔ ale kɔ ka min Mali ambassade baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Mohamed Kane ale kelen tɔgɔ la baara ɲɛna min ye an tɛ dɔwɛrɛ da ni kɛlɛba jɛrɛjɛkulu aw bɛɛ lajɛlen min fɔ k'aw waleɲuman k'aw barikada k'a fɔ n'Ala ma basi wɛrɛ kɛ aw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan sɛbɛn wɛrɛ min ye kunnafoni gafe minnu mana bɔ an bɛ o lankali aw ye baara bɛɛ lajɛlen kɛla min ye baarakɛjɛkulu min fɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate Fana Tapiri Abdou Touré olu tun bɛ kumaso kɔnɔna na fan dɔ in fɛ min ye Jawo Jalo fulaw de ye ale tun bɛ choix kɔlɛ la walasa aw ka se k'an kumakan mɛn yɔrɔ jan min y'an baarakɛɲɔgɔn caman fana bɛ yen nɔ minnu bɛ kumaso kɔnɔ nin waati in na n'a fɔ Mamadu Kolo a bɛ yan nɔ an fɛ yan nin waati in na bawo b'an da fan cɛ tɛnɛn kɔnɛ min ye sigida kow ye o kɛnɛ de bɛna sigi aw ye sisan ni Ala sɔnna ma a ye to Match FM kan kunnafoni dumanw ni fɔlikan dumanw ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman a t'o sɔrɔ fan fila fɛ ni Match FM tɛ fiɲɛ sira ye 92.2 fiɲɛ turukala jɔjan Jawo Jalo nɛgɛw bɔgɔti